min ye an ka jamana kɔnɔna na bɛnko kuma a bɛ Mali kɔnɔ, lafiyako kuma a bɛ Mali kɔnɔ, an ka sigi ka kuma a bɛ Mali kɔnɔ. Bamananw ko ko jɛ ka fɔ ye damu ye, kɔnɔkulu jɛlen ko o de bɛ bi fɔ. Kabi diɲɛ bisimilayi, Mali bilalen don bɛn sɛbɛn ɲini na, bɛn sɛbɛn min ni maa b'i yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la jɔn ni jɔn de bɛ kɛlɛ la Mali la ni bɛn sɛbɛn kan ka ɲini olu ni ɲɔgɔn cɛ. K'a daminɛ Modibo Keyita tile la ka na se Musa ka waati ma, furancɛla fanga yanni ale olu ka sigi min ye président Alpha ye ka taa se Amadu Tumani Ture nako fila ma kɛba min ye Ibrahim Boubacar Keyita, nin waati bɛɛ lajɛlen na i b'a mɛn an ka jamanadenw na ko an ka bɛn, an ka sigi, an ka kuma, nka maa b'i yɛrɛ ɲininka bɛn bɛ ka ɲini mun de kama, jɔn ni jɔn kan ka bɛn, munna bɛn bɛ sigi sen kan. Kɛba an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ bɛnko kuma minnu bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ kuma caman an k'an jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, a caman taara wolo mun na o ye fanga minnu bɛ yen olu k'u ka fanga dayɛlɛ, maa minnu bɛ yen n'olu ye marifaw ta ka jɔyɔrɔ di olu ma, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ politiki ko la ka jɔyɔrɔ di olu ma, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kulew la ka jɔyɔrɔ di olu ma. An ka bɛn sɛbɛn tilancɛ bɛɛ lajɛlen taara kɛ nin ye. A wolola mun na? Degun, magan, kamanagan, waati o waati n'a fɔra ko ka jɛkulu marafatigiw ta ko k'u don jamana ka gun kɔnɔ, ni kɛraw kɛra olu de bɛ fɔlɔ ka bɔ n'an ka jamana marafaw ye, olu de bɛ bɔ ni jamana minɛnw ye, olu de bɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen di bamanci jɛkuluw ma minnu bɛna na firi an ka jamana kan k'an sigi an sen sabara kɔnɔ. An bɛ ka taa o bɛn sugu de la tuguni wa kɛba. Bɛnko kuma min bɛ ka fɔ ni tile fila in na fana, bɛn sugu jumɛn don? Jamanakuntigi ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen ni marifa b'i bolo i ka marifa bila i ka na an ka kuma, ko a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ. A tɔ in ye jumɛn ye kɛba? Mun ni mun de bɛ yen? Union sacrée min bɛ fɔ kuma o kuma an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan, maliyɛn minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ jamana kɔnɔ ko ka t'u nɔfɛ, a bɛna kɛ mun de la? A bɛna kɛ cogo di? Sabula anw ye min faamu, n'i ye bɛnko kuma mɛn waati o waati, n'i ye faraɲɔgɔnkanko kuma mɛn waati o waati, i b'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ gouvernement la u bɛ se ka don o kɔnɔ cogo min. I b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye marifa ta, u sɛgɛnna kule la, u ye fan bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye, u ma don yɔrɔ sɔrɔ. Yalama an bɛna dayɛlɛ olu de ye tuguni wa? N hakili la kojugu kan ka kɛ maa karamɔgɔ ye. Waati dɔ la yan, bɛn a sɛbɛn fɛn fɛn tun bɛna ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, a bɛɛ lajɛlen tun ye maa wɛrɛw miirinaw ye, a bɛɛ lajɛlen tun ye maa wɛrɛw ka hakilinaw ye, a bɛɛ lajɛlen tun ye maa wɛrɛw ka hakɛw ye. Olu de b'a fɔ an ɲɛna an k'a kɛ cogo min. A ye dɔ di burudamɛw ma, a ye dɔ di ninnu ma, a kana hakili to ninnu na, politigimɔgɔ kana ɲinɛ olu kɔ, a ye jɔyɔrɔ d'u ma, a ye fɛɛrɛw tigɛ a bɛn kɔnɔna na, bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ gouvernement kɔnɔna kɛba. N'o kɛra sa, dugu jɛra bolofilala dun ye, dugu jɛra min ye ŋanamu-ŋanamu ye, dugu jɛra min ye furugu-furugu ye. I tɛ mankan min mɛn o waati kɛba, o dan ye ko gouvernement bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ. Gouvernement ɲuman don, gouvernement min don a ka ko bɛɛ ka ɲi, a bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ, jamanadenw sɔnnen don a ye, politigimɔgɔ b'a tɛrɛmɛ, bɛɛ lajɛlen b'i i bɛrɛma ko ni dilan la k'a kun pɛn ka ɲɛ, k'a dilan ka ɲɛ. Nka Ala kan'an ci a ka fɔ k'an tatɔ filɛ kalata la dɛ. Olu mɔgɔ kelen de b'u cun ka jigin ka bɔ o gouvernement kelen kɔ, k'olu bɛna kɛ cɛbɔ ye, ka tila ka n'a fɔ an ɲɛna, anw kun b'a la, anw kun tɛ se ka kuma, sabula anw kun bolo b'a la. U tun tɛ fɛn o fɛn fɔ k'u to fanga kɔnɔ sabu wuli fanga nɔfɛ n'o kumaw ye. Kɛba hakili la k'a fɔ sen bɛrɛbɛrɛli tɔn tɛ yen. Furancɛla fanga mɔgɔw yɛrɛ tɔn bɛ ci. Jɛkulu politiki jɛkulu tɔn tɛ yen. Ŋunuŋunu min bɛ dugu kɔnɔ sisan, n'o ye k'a fɔ ko ka gouvernement kura sigi sen kan, a bɛna sigi sen kan cogo di? A kalikanw ye mun ye? A donkanw ye mun ye? Fɛɛrɛ jumɛn sigilen don? Kɛba ne y'a fɔ n ko gouvernement de transition fanga ye min ye, a fanga fɔlɔfɔlɔ ye min ye kɛba, o ye jamanadenw ye. A fanga filanan ye min ye, o ye kibaruya sanuman dili ye. Bi an bɛ dakun min na,
degun min bɛ anw da la gɛlɛya min bɛ anw da la yalama o waati de bɛna kɛ anw ka bɛn ni kelenya ɲini waati ye wa keba ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka de don o don bɛn yɛrɛ kuma o an ni jɔn de bɛna sigi jɔn ni jɔn de bɛ kɛlɛ la Mali kɔnɔ n'an kan ka taa olu sigi ka kuma i b'a dɔn kɛlɛ min bɛ jamana in kɔnɔ jɔyɔrɔko kɛlɛ ani aw kana anw to kɔfɛ kɛlɛ de bɛ jamana in kɔnɔ anw ye karisalakaw ye anw ka kabilaw ka bon nin fa in na a kana foyi kɛ anw kɔ a ye jɔyɔrɔ d'aw ma a ye sigiyɔrɔ d'aw ma a y'anw ka maaw don ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la kɛba kɛlɛ min bɛ kɛ o la o tɛ kɛ faso jɔli la anw ka parti de ka bon an ka parti de jama ka ca hali n'o y'a sɔrɔ an ta tɛ baara la an ta tɛ kuma na aw kana jamana kow kɛ anw kɔ nin bɛɛ cɛ ka ɲi kɛba nka a tɛ taa de ka taa kɛ jamana jɔli de ye e m'a ye tile fila in na maa caman nisɔndiyalen don taara vɛsiniw san k'olu labɛn min ye gouvernement ko kuma fɔra dɔrɔn ko gouvernement mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ maa 30 kan dɔw ye jate bɛɛ bon ka ban o kan ka sigi cogo o kan ka kɛ cogo olu tilar'o bɛɛ la pewu ne yɛrɛ ko n ko sasaw an bɛna bɛn min sigi sen kan an bɛ ka bɛn min laɲini an bɛ ka sigikafɔ min laɲini an ni jɔn de bɛna n'a kɛ dɛ yalaba anw ka bɛn sɛbɛn in an ka jamana ɲɛtaa sɛbɛn de don wa an ka jamana jɔli sɛbɛn de don wa an ka jamana taabolo sɛbɛn de don wa a dama ka kɛ jamanaden bɛɛ ye wa fusamansiya tɛna y'a kɔnɔna na wa sɛbɛn in ka bɔ ka ɲɛfɔ maaw ye mɔgɔw k'a faamuya min b'a kɔnɔ kɛba a zanni kelen kelen fɔli o tɛ nafa foyi ɲɛ wa ko kelen bɛ yen n'an ma o furakɛ an b'an si kɛ an bɛ ka fɛn o fɛn ɲini a tɛ sɔrɔ kanko ka taa an sigi kabi sɔgɔma fo fitiri dɔ bɛna ta tubabukan na o b'a maamu dɔ bɛna jɔ e ye fɔti kɛ yan nin fɔcogo ma ɲɛ minnu yɛrɛ sigilen don ko olu nana ka na aw lamɛn olu tulo tɛ foyi la u ɲɛ tɛ foyi la u tɛ ka foyi faamu aw ko aw y'olu wele ko ka na fɔ olu ɲɛna ne bolo ni jɛrɛ bɛ kɛ dugu o dugu la kɛba a dugu faama bɛ kan min mɛn a ye kuma kɛ o la faamaw bɛ tile su ni tile ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka taa tubabukan fɔ u ye u kungo a tɛ f'u ɲɛna u yɛrɛ ka kan na u kungo foyi tɛ ɲɛ f'u ɲɛna wa an ka mɔgɔ yɛrɛ minisiri jɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo kɛba u tɛ nisɔndiya fiyewu fo n'u ye tubabukan discours dalen sɔrɔ u ɲɛkɔrɔ n'i ko monsieur le ministre dɔɔni fɔ bamanankan na an peresilen don dɛ temps t'an bolo e ye min fɔ e y'o fɔ jɔnni ye hali u bɛ ka armée ta ninnu baara minnu kɛ bi a bɛɛ bɛ tubabukan na kɛba an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na e y'u ye ka kan wɛrɛ fɔ wa i ye kan fila mun da n'u y'a fɔ mɔgɔw t'a mɛn o yɛrɛ tɛ misali bɔ anw ka arajo yɛrɛ télévision soba journal min lajɛ ni journal bɛɛ ye o bɛ kɛ tubabukan de la hali n'i ye bamanankan fɔ la u bɛ tubabukan sigi a sanfɛ ne bɛ wɔlɔfɔw ka télévision so ta n'u yan yɔrɔ la parce que wɔlɔfɔw fɛ yen n'i ye wɔlɔfɔkan fɔ olu tɛ tubabukan d'a kan ni maa min b'a mɛn i k'a mɛn n'i t'a mɛn i k'a to yen anw ko anw yɛlɛmana anw falenna an b'a fɛ ka taa ɲɛ an tɛ k'an ka kanw don ba la i n'a fɔ an yɛrɛ y'a laɲini cogo min na ɲɛmɔgɔw ka kuma an ka kanw na n'i ye fila ye n'i tilara a fɔ vraiment journaliste ne ye fila de ye ne bɛ n ta fɔ filakan na a ye taa a bila u ka arajo n'a ka fɛnw na minnu ye filakan fɔla o k'a mɛn n'i ye bɔbɔ ye i ye sinafɔ ye i ye miyanka ye i ye bamanan ye i ye kɔrɔbɔrɔ ye i ye burudamɛ ye i ye suraka ye bɛɛ lajɛlen k'a ka kanw don ba la an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ tan an bɛ ka munumunu an yɛrɛ kan de n'an b'an ka kanw ta k'u don ba la an bɛ ka fɛn fɛn fɔ jamanadenw tulo foyi tɛ a la i b'a jateminɛ kɛba Asimi ka bɔli o bɔli n'i y'a ka kuma fila ta tubabukan ni bamanankan ta i b'a ye min bɛ yɛlɛ min sanfɛ jama bɛ girin min nɔfɛ u yɛrɛ b'a dɔn aw bɛ se cogo di ka lajɛw sigi Mali fan bɛɛ ka taa duguw la ka taa kabilaw la ka taa sigiɲɔgɔnw na ka taa sigidaw la ka taa togodaw la ka tila ka taa tubabukan ne ta discours ka n'aw jɔ k'o kala olu ɲɛna u bɛ mun mɛn a la ko cɛ yɛrɛ ye mun fɔ or n'i yɛrɛ nana n'i y'a f'u ka kan na u bɛ min mɛn o la nafa min bɛ o la mago min bɛ sɔrɔ o la o tɛ na kɛba e ɲɛ bɛ jamana jumɛn na k'o bɔra nɔgɔ la ni walikan ye jamana kelen fɔ ɲɛna diɲɛ kɔnɔ k'a ye walikan ta ka baara kɛ n'a ye k'a yɛrɛ bɔ nɔgɔ la n'a ye walikan tɛ se ka mɔgɔ lataa ɲɛ o an bɛ taa denmisɛnninw sigi ko 1 2 3 kabini denmisɛnnin san 3 a bɛ 1 na a bɛ 2 na a bɛ 3 na n'i y'o bila o baara la o ma nɔgɔ o bolo wa Batumaw do o bɛ filaw fɛ yen Toguna o bɛ dɔgɔnɔw fɛ yen Bulo o bɛ bamananw fɛ yen bɛɛ lajɛlen n'i ka taabolo don
kasongaw n'u ka dansa jawra maningaw olu n'u ka fɔliw anw ka nin jamana dumanba in n'an ka tariku dumanba an ka ziiri dumanw an ka ntalenw an ka ziiriw an ka kɔw an ka baw an ka maanifinya kɛcogow an ma olu don ba la k'olu fɔ an denw ye k'o fɔ an ka siniɲɛsigiw ye k'olu labɛn k'o kɔnɔ an bɛ taa k'o la l'histoire française la révolution française an b'olu de kalan k'an ka mɔgɔw kunna k'olu ka tila ka n'an ka jamana mara a dɔw tɛ hali senu yɔrɔ dɔn senu sigira cogo di u t'a dɔn senu bɔ nana cogo di u t'a dɔn nka n'i y'u ɲininka u bɛ faransi bɛɛ ci k'o da i tɛgɛ kɔrɔ an y'o de kɛ an ka kalan ye an y'o de kɛ an ka taabolo ye an y'o de don mɔgɔw kunkolo la an bɛɛ kalanna o de kɔnɔna na révolution française Lamartine Victor Hugo Holac olu n'a ɲɔgɔnnaw an y'olu de kalan les laboureurs et ses enfants kiba e ni ala cɛ an ka ziiri n'an ka talen n'an ka tabiyaw n'an ka ko kɛcogo n'an ka sinankunya n'an ka balimaya n'an ka sinjiya n'an ka kalimaya n'an y'o ɲɛfɔ an ka dugudenw ye an bɛ min sɔrɔ o la sisan t'a sɔrɔ an bɛ bɛn ɲini ko kuma na o Umaru Koyita y'o de fɔ a ka jamana kɔnɔ an ye dugutigi gɛn an nana ni garidi ye dugutigi t'an bolo garidi jɔyɔrɔ fana tɛ k'a ye tuguni an ye kumananw wele k'an mabɔ musokuntigiw la k'an mabɔ kamalenkuntigiw la k'an ka sigidaw bila kɔfɛ bi bi in na mun bɛ an bolo n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na a ma ɲi dɛ bɛn kɔrɔ ye mun ye bɛn bɛ ɲini mun kama bɛn yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye sigikafɔ kɔrɔ ye mun ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ ko dɔ de tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ min man ɲɛ o de y'o ye n'i ko aw ka bɛn i ko aw ka kɛlɛ donc an bɛ min f'u ye bɛn sira min taatɔ filɛ nin ye a kana taa kɛ bɛn sira ye min bɛna na ni gouvernement ye min bɛna na mɔgɔw ladon gouvernement kɔnɔ u bɛna n'u sigi ka dumuni dɔrɔn de kɛ a kana taa kɛ bɛn ye da ka taa yɛlɛ maaw ye maa minnu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na kiba fɛn kelen fana bɛ yen an b'a fɔ an ka ɲɛmaaw ye u k'u hakili to o la n'u bɛ maaw ta ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ d'u ma u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛ ɲɛmaaya jɔyɔrɔ bɛ di maa o maa ma u k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ danaya fɔlɔ ye ka bɔ ɲɛmaaw yɔrɔ ka ɲɛsin kɔmɔgɔw ma maa minnu bɛ yen n'u ka danaya bɛ da i kan o k'a sɔrɔ u dalen don e yɛrɛ la fɔlɔ nka maa sugu bɛɛ mana ta ka bila jɔyɔrɔ sugu bɛɛ la k'a sɔrɔ ɲɛɲinini ma kɛ a b'a don ɲɛ a t'a dugusajɛ ɲɛ dɛ kuma tɛ nomination u k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kiba ko an bɛ ka bɛn sugu jumɛn ɲini nin y'an ka sɔgɔmada in na dakun ye Nfamara ale tun bɛ CICB la kunun a ye min sɔrɔ yen dɔgɔkun kelen lajɛ labɛn na an ka jɛ k'o filɛ ɲinan y'a ta ko 4nan ye san o san bɛn cɛfɔ ni kan bɛɛ kun bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ ko semaine nationale de réconciliation CNAR kɛnɛ mun laɲini ye ka se ka maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan taabolo ma bɔ taabolo la siya ma bɔ siya la yaasa ka bɛn ni keleya sinsin an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ in hakilina bɔra jamana ɲɛmaayaso yɔrɔ a baaraw bɛ latigɛ bɛn ɲɔgɔnminɛ ni keleya minisiriso fɛ ɲinan san baaraw nun donna an ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga fɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la le général d'armée Assimi Goïta an bɛ aw bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn o tɛmɛlen kɔ a tɔgɔ la an bɛ an fa n'o Ousmane Isufi Mayiga n'a ka commission ani ministre de la réconciliation n'a ka le général du corps d'armée Ismaël Wagué n'a baarakɛ ɲɔgɔn o ye cɛsiri fɛn fɛn kɛ bɛn ni keleya kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna la je crois que an ye hakilina jigin kɛ k'a fɔ depuis le 31 décembre 2023 an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a ɲini k'a fɔ n'an ko ko bɛn ni keleya a tɛ taa an ka kan yɛrɛ kɔ o kɔrɔ ko bɛn ni keleya kuma a ka kan an ka se ka kuma kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ da ma don a la o de nana ni dialogue intermalien an ye 2024 an y'o bɛɛ kɛ o kɔnɔna la ani 2025 je crois que commission mun sigira sen kan olu ye baara caman kɛ o kɔnɔna la kosɛbɛ a ka kan fana an ka miiri lajigi kɛ k'a fɔ n'an ko k'an bɛ fɛn fɛn ɲinina cɛmancɛ fanga kɔnɔna la n'o ye ka mali kura k'o sigi sen kan a jɔsen fɔlɔ o ye bɛn ni keleya a tɛ taa o kɔ cogo si la je crois que ala yɛrɛ ka sɛbɛya kɔnɔna la a y'a jira an na k'a fɔ jamana si tɛ diɲɛ na mun talen bɛ ɲɛ k'a sɔrɔ bɛn ni keleya ma sabati o jamana kɔnɔna la donc o b'a jira k'a fɔ hali bi baara tɔ bɛ kɔfɛ caman kɛra
vrai mais a tɛ taa mun kɔ vraiment hali bi an ka cɛsiri an bɛɛ ka ŋaniya kɛ kelen an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ Mali kura mun ɲini a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka nɔbɔ. I n'a fɔ CNR laɲiniba ye mun ye ka maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan taabolo ko t'a la siya ko t'a la marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen nun donni kɛnɛ in kɛra o taamasiyɛnba ye maaw bɔra fan caman fɛ ka taa CICB saliba fa wa laɲini kelen de tun bɛ bɛɛ lajɛlen bolo bɛn ni keleya. An bɛ minisiri fo ka surasiw fo nin transition min filɛ nin ye n'a b'an kunna ko fɔ k'o lajɛya maliden bɛɛ ye mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan n'u sigilen bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ kɔnɔ n'u sigilen bɛ yan k'o lajɛya bɛɛ ma ko n'i ko ko surasiw ko donso n'i ko ko donso i ko ko surasiw surasiw tɛ bɔ donsow la donsow tɛ bɔ surasiw la jugu o jugu bɛ yen n'o bɛ jamana la jugu o jugu bɛ yen n'o bɛ surasiw la o jugu kelen o ye donsow jugu ye jugu o jugu bɛ yen n'o bɛ donsow la o jugu kelen o ye surasiw jugu ye. Mali dugukolo kan maaw donna ɲɔgɔn na Jalo ye ne bɛ bɔ Ɲoro Jalo bɛ Ganadugu Jalo bɛ Tombouctou Jalo bɛ Mopti Jara bɛ Sikaso a bɛ Segu o jara kelenw ka mɔgɔw bɛ Tombouctou fɛngu ni kuntalakaw cɛ ni maa min bɛ histoire dɔn diina kɔnɔna na Bitɔnba tun ye silamɛya ye misiri jɔ a ye maa yɛrɛ tun tɛ diina mɔgɔ ye et donc o jamana nin o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ y'an kɛ kelen ye n'a bɛ fɔ a ma sɔklo o tɛ se ka kɛ dancɛ ye jamu tɛ se ka kɛ dancɛ ye donc fɛn dɔ de b'an bɛɛ kɛ kelen ye n'o ye malidenya ye. ɲinan ta bɛna kɛ koba de ni Ala ka jɛ ye parce que an bɛ année de la culture de la n t'a dɔn ni bɛɛ hakili b'o la donc an b'o de kɔnɔ hali bi ni nin semaine fana farala kan bolodi ɲɔgɔnma ni bɛɛ ma fɛn min ɲa foyi tɛ se ka o ɲa quoi. Donc an m'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ en tant que artiste an bɛ bɛɛ de wele i ye bɔbɔ ye o i ye fila ye o i ye maraka ye i ye fɛn o fɛn an bɛɛ de ye Mali ye ni nin ko ninnu nana an bɛɛ bɛ wuli ka jɔ de. An b'a yira u la k'a fɔ CNR dɔgɔkun in baara bɛna caya kosɛbɛ sifinnakaw musow hakili falen falen an danbe ni an tabiyaw kan farikolo ɲɛnajɛ marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen o n'a ɲɔgɔn caman ani an ka sɔrɔfɛ kɔnɔ bɛ taa u bila u fila ni dɛbɛ la ka baaraw kuncɛ.